Je voulais donner mon point de vue par rapport à euh, l'actualité, surtout la question de l'usine de Seydou Keita, le grand footballeur malien, l'homme qui a fait sa réussite dans le football, l'homme du Barça, l'homme qui vraiment qui a euh, amené le Mali sur le plan sportif à un niveau supérieur, l'homme qui a montré son patriotisme à travers vraiment cette œuvre qu'il a bâti à travers la construction de cette usine. Donc, Seydou Keita i kɛra la k'a fɔ maa de don maa min ni foli bɛ se ka d'a ma ka sababuya kɛ a ye wulikajɔ min sabati ka miliyari 14 k'o don usine na walasa ka a bɛ se ka Mali dɛmɛ cogo min na a seko damayira la. Tile fɛn na an kɔni ye kunnafoniw ye k'a ye k'a fɔ a ka usine ye baara fɔlɔ minnu kɛ mɔgɔw taara ye k'a lajɛ tulu fɔlɔ minnu bɔra. Donc o kɔfɛ a ye interview dɔ di journaliste ma o kuma okumu kɔnɔna na kuma dɔw bɔra ye. Donc ni mɔgɔw caman y'a commenté réseau sanfɛ ni an bɛ se ka ye k'a fɔ ko gɛlɛya de don a ka usine ma ka sababuya kɛ kuma bakurubaya la a ka usine mago bɛ produit minnu na matière première minnu na walasa a ka se ka fonctionner o tɛ ka sɔrɔ a sɔrɔ cogoya la. Mɔgɔ caman ye intervention caman kɛ depuis bɔra mɔgɔw fɛn fɔlɔ min bɔra o ye émotion de ye fɔlɔ an y'a ye k'a fɔ mɔgɔw ɲagara réseau sanfɛ donc mɔgɔw caman ye fɛnw kɛ Seydou ka turu on te soutient voilà gouvernement kan k'i dɛmɛ voilà Seydou ka turu bɛɛ kan ka dun mais en réalité a daminɛ na mɔgɔw tun m'a faamu a tun bɛ dɔw ɲɛna ko non ko tulu ninnu ko maliyɛnw banna ka tulu in de san quoi ko maliyɛnw k'o t'a fɛ comme si c'était un sabotage. Il n'a pas de saboté. En réalité, c'est pas ça. Personnellement, il y a mon chamalame, il y a essayé ka chamalame ka version lame voilà. Et c'est le fana il y a lame, il y a une dame, une maman qui a parlé Kadiatou, il y a le fana lame. Il y a essayé ka information de ni fana par rapport à ça pour mieux comprendre davantage. Voilà. Donc juste pour vous dire que quand vous voulez lancer dans le business au Mali, le Mali, c'est un autre monde, quoi, c'est une autre réalité. Surtout les gens comme Seydou, c'est am se ka fɔ ko tubabuya jogo dɔɔni b'u la n'an ko tubabuya jogo dɔw bɛ yen souvent c'est les gens u ti don namara kow la quoi. En réalité ils veulent que les choses se fassent comme elles doivent se faire. Donc c'est les gens qui sont comme ça. Voilà, il veut que les choses se fassent. J'ai l'intention, je pense que je ne le connais pas, je ne l'ai pas côtoyé, mais je pense que par exemple, vous allez voir beaucoup de gens, en Europe ou nous investir mal ou échec. Parce que la maîtrise du terrain, c'est notre réalité. Ça, je vous le dis. Quand vous voulez investir dans un pays, dans une localité, il faut vous adapter à la réalité de cette localité-là. Fin d'OB, on ne te dit pas tout. C'est-à-dire que administrativement, on a fait une entreprise créée, voilà, taille en fait, deux choses déposées, on va tout te dire, il y a fait un béquet. Mais quand tu vas commencer à travailler là, c'est ça la réalité que tu vas, il y a une réalité mieux. Surtout notre pays est habitué à des moments donnés à décourager souvent des gens qui veulent investir au Mali. Il y a pas mal de gens qui ont voulu investir dans nos pays, qui ont été découragés, ou au Mali, ou au Sénégal, ou au Côte d'Ivoire, Qatar, investissement, ok. Parce que, au lieu autorité quelle est la rentabilité de son œuvre, quelle est la rentabilité du travail qu'il va faire en termes d'employabilité et en termes aussi de fiscalité. Voilà. Est-ce que l'entreprise va apporter dans le pays? Et là, il y a aussi la question de la notoriété aussi. Grâce à l'œuvre, à l'action que tu vas poser dans le pays là. Et souvent, les pays qui réfléchissent dans ce sens-là, eux, t'acceptent sans problème. Mais quand tu es dans un pays comme le nôtre, dont souvent certaines personnes ne sont pas dans cette dynamique-là, ni qu'à dossier B ou l'oubro, à Bara, à Manogo. Donc, à quoi se dit habiter? Selon certaines informations que j'ai pu avoir, c'est la question de prix. Parce que ce du cas à Makobe, Chikolo la Antaro Tige,
voilà Bénin ani voilà quelques matières premières a mago bɛna se min ma ani kɔrikolo je sais pas ka olu bayɛlɛmɛ ka kɛ tulu ye donc paraît-il que gouvernement ko vera a b'a kan ka baara min kɛ mais k'a bɛ tulu k'a b'a feere 900 francs bɛɛ b'a kalama an bɛ yɔrɔ min na bi Mali la tulu minnu bɛ don a litre tɛ sɔrɔ 900 francs la c'est de 260 ka taga sanfɛ 280 a bɛ dépend tulu qualité la quoi voilà a y'a bɛ sugu kɔnɔ du nord bɛ sugu kɔnɔ siyaw bɛ sugu kɔnɔ olu bɛɛ ye tulu de ye n bɛ k'o tɔgɔ fɔ parce que chaque semaine n bɛ sugu kɔnɔ quoi i yɛrɛ bɛ taa ka taa fɛn ninnu jateminɛ donc pour dire que Mali suguko business domaine na Mali kɔnɔ k'a fɔ k'i ye kalan kɛ ka doctorat sɔrɔ tu vas pas maîtriser dɛ k'a fɔ ko e de ye kalan kɛ oui n ye n t'a dɔn commerce kalan n ye n t'a dɔn business kalan n ye master bɛ n bolo doctorat bɛ n bolo fɛnw tout ça tu viens là le gars qui n'a même pas fait une seule journée dans une école là tu viens là il va t'apprendre le business là le business c'est une autre réalité c'est pas école côté quoi en réalité de do ni nana terrain kan i bi terrain réalité ɲini k'a dɔn n'i ye terrain réalité ɲini k'a dɔn i bi adapté o la i fana bi kɛ dɔn ka yɛlɛ ten Mali jamana ninnu caman bɛ ten koyi wa Mali fana bɛ ten surtout anw yɛrɛ ta discutable ko dɔw b'a fɛn dɔw la ça je vous le dis business la Mali la n'i ko i b'a lancer n'i ka waritigiya bɛɛ ko dɔw bɛ yen n'i ma sɔn a ma dɔrɔn tu vas taper poteau o kɔni o jɛlen de don sɛrɛkɛ ka wari y'i ta ye dɛ mais terrain mun bɛ terrain sanfɛ n'i ma bɛn ne ma ye n'i ma bɛn ne ma tilennen surtout souvent n'i nana i expatrié i nana les gens vont penser que tu as l'argent tout ça ils vont chercher à te créer des problèmes o bɛna essayer k'u b'i ka wari dun yɔrɔ ɲini donc il y a cette réalité là qui est là donc il y a ce problème là qui est là vous qui êtes à l'extérieur vous voulez venir investir cherchez à connaître le terrain dɛ cherchez à connaître le terrain c'est extrêmement important n'a ye terrain maîtrisé n'a nana a b'a ka fɛn kɛ lafiya kɔnɔna na voilà donc c'est un peu ça donc j'ai compris que celui a buté à la question de prix parce que ale a fɔra k'ale bɛ tulu feere da min na maintenant ale ye matière première dɔw sɔrɔ n'ale ko ko ale bɛ continuer ten est ce que baara ye min ye ale a tɛ se ka feere o d'après un journaliste qui a dit qu'il a payé a ye matière dɔw san voilà il croit que le gouvernement avait posé un prix je sais pas c'est 300 ou bien 350 bi wolonwula ou bien bi wɔɔrɔ maintenant ale taara dɔw san wariw cayara kosɛbɛ maintenant ko structure minnu bɛ yen ministère DNCC je ne sais pas avec parce que an ye o sɛnɛfɛn ninnu filɛ nin ye tɔn dɔw de b'u la quoi ils sont dans des regroupements olu fana bɛ regroupement dɔw de kɔnɔ donc prix minnu fara ko olu fana ka prix ninnu di usine tigiw ma olu la olu fana ma sɔn parce que i ka dɔn la k'a fɔ olu fana b'a feerela mɔgɔ wɛrɛw de ma usine tigiw de ma extérieur la il y a des gens qui sont à l'extérieur usine tigiw usine dɔw bɛ yen u bɛna an ka jamana ninnu kɔnɔ k'an ka matière première san ka taa bayɛlɛmɛ ka tila ka na feere an ma tuguni donc puisque celui est là c'est une opportunité a ka se ka bayɛlɛmɛ an fɛ yan et les gens auront de l'emploi ici sur le plan fiscal jamana bɛna wari sɔrɔ bɛɛ bɛna wari dɔɔni sɔrɔ quoi bɛɛ bɛna dɔɔni sɔrɔ mais la réalité est que est-ce que au sira kan ale bɛna matière première minnu mɔgɔ minnu bɛna matière première minnu di olu ma ale ma est-ce que a bɛn'o sɔrɔ da la da min b'a to ale bɛ se k'a di maliyɛnw ma nɔgɔya la wa kuma b'o yɔrɔ la o business ye tiɲɛ ye i bɛ fɛ ka jamana dɛmɛ i bɛ fɛ ka comment dirais-je population dɛmɛ u ka se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na mais business fana na réalité de don e kɔni tɛ se k'a fɔ ko non k'e bɛ taa matière première san 1000 1000 sisan k'e bɛn'o bayɛlɛmɛ ka tila ka na o produit kɔni k'i bɛna o feere mɔgɔ ma da dɔ la da min bɛ yen n'i y'a feere yɛrɛ i tɛ bɔ quoi mais tu vas fermer o yɛrɛ ala wele ko kuma t'o la quoi k'a fɔ on soutient Seydou voilà il est patriote il faut l'aider voilà an bɛ tugu a nɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ kana Seydou ka tulu wɛrɛ san ni Seydou ka tulu tɛ c'est pas ça la réalité quoi c'est la réalité du business in kɔnɔna yɛrɛ réalité ye min ye c'est ça il faut voir qu'est-ce que l'État est prêt à faire est-ce que il faut trouver un compromis mɔgɔ minnu bɛ ka fɛn minnu sɛnɛ i tɛ se ka mɔgɔw diyagoya ko ka fɛn d'i ma diyagoya la o kɔni tɛ se ka kɛ je pense que mɔgɔ dɔw kumana o m'a fɔ ko Seydou jo don o m'a fɔ k'a jo tɛ o m'a fɔ ko non mɔgɔ bɛnna kan ni rien mais ils se sont exprimés dans un sens de trouver un accord entre lui voilà et le gouvernement tout le monde s'implique pour que voilà hakilina nin ka ɲi dɛ l'idée elle est très bonne c'est l'industrialisation qui fait développer un pays l'idée elle est très bonne comme quelqu'un a dit là. C'est-à-dire que 14 milliards déjà investis. Ça, c'est déjà un grand pas. Un très grand pas. Et ça, il faut le saluer. Ce n'est pas tous les Maliens qui ont 14 milliards. Hein.
Et lui, il a fait. Et il n'est pas ici, il est ailleurs. Paraît-il à Dubaï. Mais il voulait investir ailleurs à cause de Mali, Kanou Kama, Anana, pour que les Maliens de demain. Et pour dire de passage aussi à Seydou, dans le monde du business, là, cette étape-là, ça fait partie. Hein. À un moment donné, tu tapes poteau et puis tu te relèves. On va considérer que tu as tapé poteau ici, là. Mais pour nous, ce n'est pas un poteau que tu as tapé. Mais c'est une étape difficile qui peut être gérée. Et je pense que, à mon humble avis, le gouvernement ne va pas laisser à ce que, comme tu l'as dit, au lieu de rendre la vie chère aux Maliens, tu préfères fermer l'usine. On espère que ça ne va pas arriver à ce stade-là. Voilà. Et qu'on trouve un compromis. Parce que moi, je suis ni obika sur fournisseur mɔgɔ bolo minnu u b'a feerela mɔgɔ wɛrɛw bolo prix la prix mun bɛ olu lafiya maintenant n'a fɔra ko k'a da nɔgɔ sisan k'a di Seydou ma sisan o ka ko gouvernement ye prix dɔ imposé ko k'o a di Seydou ma o la n'olu ko n'olu y'a di o la sisan k'a tɛ olu arranger mais mɔgɔ tɛ se k'olu jalaki o moi personnellement mɔgɔ tɛ se k'u jalaki o parce que ni a da nɔgɔ la si le gouvernement veut que a ka di nin prix là moi je pense que là c'est le gouvernement d'aider Seydou à trouver des stratégies pour que non seulement mɔgɔ ninnu bɛ fɔ ka fɛn di da la da min b'a to maliyɛnw bɛ se ka tulu sɔrɔ 180 la ni Seydou y'a baara daminɛ ninnu fana bɛ se ka wari sɔrɔ cogo min na on s'assoit sur la même table. Moi personnellement je pense qu'on peut trouver un compromis. C'est pas question de couteau tiré ni rien tout ça. Je sais que prix ko ninnu Seydou a kumana mais voilà, tous les détails, il n'est pas rentré dans tous ces détails, mais il dit que non, il préfère parler de ce qui est bon. Voilà, il faut rester positif, il ne faut pas exposer toujours le négatif. Et je pense que ça, c'est extrêmement important. Il faut réfléchir positivement. Il faut regarder dans Guéléa là, qu'est-ce que toi tu peux faire pour sortir de ce Guéléa là. C'est de ça qu'il s'agit en fait. Voilà. Et je pense que c'est de ça qu'il s'agit. Donc, je pense que là où on est, en Bedab Doura Kumana, c'est une étape importante et c'est d'où vraiment il faut le saluer. Et je pense qu'il faut trouver un canal. Voilà, la dame qui est sortie là, qui a parlé là, je pense qu'elle n'a pas totalement, elle n'a pas tort. Parce qu'elle aussi, elle est experte du domaine. Et je peux dire qu'elle maîtrise même le terrain que c'est d'où. Est-ce que vous voyez? Elle maîtrise le terrain que c'est d'où. Donc, c'est des gens, elles sont dedans, on va faire nous donc. Mais Mali en réalité enfin en bébé comment parce que en fonction des informations mais on n'est pas dedans quoi. On s'exprime en fonction de ce qu'on a entendu voilà voilà comme information mais dans le fond le problème personne n'est là-bas voilà on ne sait pas si dans les coulisses il y a d'autres choses mais tout qu'on fait mais bara mon kan mais quand encourager et tout ce qu'on souhaite est que vraiment qu'il trouve une issue, qu'il trouve la production parce que c'est une très grande usine qui a besoin d'une très grande quantité de matière pour que Agaseka Baraga Agaseka Malien fournir. Voilà, sinon à mon boulot Maliko, c'est de quoi SDA, kaka entreprise trouve ce que tout de ce que la follow. Voilà, bail le même forum que là, ko aye, il paraît qu'il y a tout de 100 euros, anana ou le tout nous raffine tout nous ko yelem ko sebe. Ole Tara Iramola, je crois que jeudi passé. Et c'est suite à ça il a donné l'interview. Voilà. Donc, et pour résumer, je crois que c'est d'où on trouvera une solution. Le gouvernement doit s'impliquer, même si souvent c'est pas facile. Mais moi je pense qu'à un moment donné, vous savez, le terrain du business au Mali, surtout la question des prix là. Au Mali là, c'est facile, hein, c'est pas facile. Hein. La gestion des prix au Mali, l'État demande qu'on accommode la main. Le gouvernement veut prix au fond, qu'à fin de prix là. Ni itara fait misangana. Kana a fin bege kana. Il sait qu'il y a prix fort, quoi à ma dinna ayatanna. Mais e mana nae mo munu nana nae ne ko e ma fen wara ga fuka fu yana ko ka din prix la madla o kuma ga jagoy malmo mali jago mano don ben a reality do nga soro mo la ka digita ko oui si o tin nare
Mali Djagogo, il vit dans la ni dollar là, il va réalité dans clama. Voilà. Donc, c'est compliqué. Allez, tu vas aller trouver que nous qui sommes souvent dans les bureaux là, hein, on a plus de commerçants même que les commerçants qui sont sur le terrain. Ah, mon nom. Dɔw ye importateur ni exportateur ye u ka bureau kɔnɔ o tile kelen ma tɛ sugu la bilen papier olu ta bɛ papier ko ni ɲɔgɔn cɛ mais jagokɛlaw de don mɔgɔ kunkolo tɛ se ka bɔ donc maliko in ma nɔgɔ dɛ donc pour dire que c'est une étape aussi dans le monde du business et je pense que on reste optimiste que les gens se comprennent a dabɔla Mali bɛɛ ka hɛrɛ kama minnu ma sɔn ka fɛnw di Seydou ma fɛn tout ça o bɛɛ ka kɛ n'u ka ŋaniya de ye o a tɛ comme c'est pas de la méchanceté hein faut pas en vouloir aux gens ko juguya de don non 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 faut pas mɔgɔ aw ka bɔ nin domaine kɔnɔ aw bɔ o fɛn kɔnɔ quoi juguya tɛ foyi tɛ c'est à dire que mɔgɔw je pense que bɛɛ bɛ kɛ agir n'i ka ŋaniya de ye k'a fɔ bon ne ye nin kɛ nin na voilà a tɛna arranger a tɛna nin fɛn voilà sinon e ka fɛn jateminɛ fɛn dɔw bɛ yen on préfère acheter à l'extérieur pour que ka Mali ta to yen mun na i b'a sɔrɔ an bɛ fɛn min san extérieur la non seulement a qualité ka ɲi ni Mali ta ye mais de deux a da ka nɔgɔn ni Mali ta ye mais an b'a san fo Chine Bangladesh ou bien yɔrɔ jumɛn jamana ninnu na a kɛra boisson ye a kɛra fɛn ye a kɛra sukaro fɛnw ye an b'a san fo yɔrɔ ninnu bɛɛ la ka na a bɛ na bateau ni fɛn ninnu fɛ mais i b'a sɔrɔ a da bɛ nɔgɔya Mali la yan ka tɛmɛ Mali ta min dilanna Mali la yan n y'a fɔ ɲɛna n yɛrɛ bɛ taa sugu la ka taa fɛn dɔw san spaghetti dɔ kun bɔra sugu la waati dɔ la a ye mɔɔ donné le carton c'était à 7500 mais à un moment donné un wari dɔ taara sugu la ko non ko o bɛ ka a saisi quoi n tɛna tɔgɔ fɔ quoi ko mɔgɔ autorité bɛ ka saisi mais Mali ta dɔ bɛ yen o ye 1000 ani grossiste b'a d'i ma 1000 je pense que usine b'a d'u ma 1000 ni 700 bon brique tuma dɔ la a bɛ yɛlɛ a bɛ jigin quoi 1000 ni 750 ani 50 donc grossiste fana b'a d'i ma 1000 ni 800 donc ne fana taara feere dɔrɔn e fana bɛ i ta da sanfɛ mais dɔ suguya dɔ fana bɛ yen o tun bɛ bɔ extérieur la ka na mais o tun ye 1000 ni 500 de ye donc voyez un peu la différence bon hali ni min bɛ bɔ extérieur la ka na n'a ma ɲi tant que a da ka nɔgɔn ni Mali ta ka sɔrɔ Mali ta ka ɲi souvent min da ka nɔgɔn mɔgɔ bɛ taa o de nɔfɛ jagokɛla bɛ taa da nɔgɔ de nɔfɛ parce que n'ale y'o feere dɔrɔn ale bɛ tɔnɔ sɔrɔ la ka tɛmɛ da gɛlɛn in kan quoi et le plus souvent a y'a remarqué fɛn caman bɛ yen n'a da ka gɛlɛn fɛn da gɛlɛn ma kuma dɔ tɔnɔ ɲɛnama t'a la koyi fɛn minnu da ka gɛlɛn a bɛ fɛn caman mɔgɔ b'a bila o ka fɛnw na juste pour appeler les clients mais i b'a sɔrɔ tɔnɔ bɛrɛ t'a la a da ka gɛlɛn de mais a bɛ san mais tɔnɔ bɛrɛ t'a la mɔgɔ b'a bila pour que a ka client wele ka na mais fɛn minnu bɛ yen n'u da ka nɔgɔn a ka ca ala fɛ i b'o caman feere i bɛ tɔnɔ sɔrɔ o fɛnw de la quoi parce que o bɛ san ka caya est-ce que o voit donc baara ninnu fana n'a réalité de don c'est comme ça et on pense que voilà c'est du ka nin ko ye sinon a kana miiri ko miiriya jugu don olu fana bɛ kuma n'a ka dɔnta de ye minnu fana bɛ voilà minnu kan ka fɛnw d'a ma o fana bɛ baaraw kɛ n'u ka dɔntaw de ye et je pense que ne kɔni ta tɛ dɔwɛrɛ ye voilà juste an bɛ dugawu de kɛ dugawu kɔfɛ waleya ka kɛ voilà et jeunes c'est vraiment un investissement ba de ye ça c'est il a encouragé vraiment il a encouragé il faut pas vraiment fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka seerew décourager il faut éviter ça moi quand même ne b'o ɲini autorités fɛ parce que a b'a kalama maliyɛn baden de bɛ diɲɛ ɲɛfɛ ne kɔni tɛ domaine dɔn dɔnniya domaine na ko maliyɛn tɛ yen ko min tɛ min k'a t'a dɔn quoi a mana kɛ domaine fɛn fɛn ye dɔnniya sira kan informatique wo technologie wo kalan wo tout a bɛ fɛn fɛn min imaginer k'o ye dɔnniya yɛrɛ ne t'a domaine dɔn diɲɛ in kɔnɔ ni maliyɛn dɔ tɛ yen n'o a tɛ expert a domaine na quoi wa maliyɛnw éparpillé don diɲɛ ɲɛfɛ ka taga est ce que diɲɛ jamana bɛ yen ni maliyɛn tɛ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ kɛlen bɛ ka poste baw de occuper en Chine au Japon est ce que Japon maliyɛn dɔ tɛ université dɔ ɲɛmɔgɔya fɛn dɔ ye au Canada il y a un maliyɛn là-bas la fiscalité il maîtrise ça bien c'est son domaine pourquoi ils viennent pas parce que le découragement est-ce que la façon dont on les traite là où ils sont valeur mun bɛ don la adamaden bɛ valeur de nɔfɛ i ka baara valeur ka reconnu est-ce que la façon dont kɛnɛmamɔgɔw bɛ ka valeur don a la cogo min est-ce que an nana maliyɛnw bɛna minɛ ten est-ce que il aura ça
Donc finalement, les autres, ils préfèrent rester là-bas. Et moi, je ne les en veux pas. Si on t'a pas reconnu là où tu devais être reconnu, le monde est grand. Et puis, là où on connaît ta valeur. Donc, le monde, c'est un peu ça. Si tu ne sais pas ta famille, si la famille ne reconnaît pas ton bienfait, l'humanité, l'homme, les êtres humains ne se limitent pas aux membres de ta famille. Il y a d'autres personnes ailleurs. Tu peux rendre du bien à ces gens-là et tu vas récolter les fruits. Voilà. Donc, moi, je ne les en veux pas. Hein. Si vous venez, ce n'est pas une façon de décourager les gens, mais je pense qu'il faut encourager nos gens qui sont là, qui veulent apporter du bien dans notre pays. Moi, vraiment, il faut l'encourager. Surtout un gars qui a investi jusqu'à 14 milliards. Hein? Tu vois, dernier. Tu vois, dernier. Donc, Mali Warti, milliard avec nous. Donc, je pense que on trouvera une solution. C'est ça un peu. Le gros du problème, c'est la question vraiment des matières premières. Fonctionner. Je pense que c'est ça le problème. Et comme toi, il y a fait comme ça. Voilà. On a des coordonnées. On a bien sur là. Voilà. Pour qu'il y ait un sur là. Et puis, quelqu'un l'a dit aussi. Il ne faudrait pas que si c'est une fana va baser Malika Chine fait un tronc. Je ne sais pas trop. On est dans l'AES là. Hein? Même on est pas, la Côte d'Ivoire n'est pas dedans, mais Côte d'Ivoire, il y a le Burkina Faso, il y a la Guinée. Ni pas parce que matière ɲɛnama sɔrɔ yɔrɔ min na k'i ka fɛn fonctionner ni da ka nɔgɔ ye o tɛ kojugu ye o n ko maliyɛn dɔ ka usine bɛ kɔ kan peut-être que maliyɛn dɔw bɛ usine b'u bolo jamana wɛrɛw la mais u bɛna Mali ka fɛnw san ka taga usine fonctionner o yɔrɔ la o de b'u arranger de parce que o b'o de b'u arranger de o b'a dɔn n'u nana usine sigi yan peut-être a bɛna gɛlɛya las'u ma donc ils préfèrent k'a kɛ o yɔrɔ la ka na minɛnw san ka taga kɛ ka tila ka na feere ka na Maliw ma normalement o ye fɛn ye fɛn min ma nɔgɔ a kun kan ka kɛ anw de fɛ yan Buruna taga sigi c'est parce que réalité o ma nɔgɔ donc réalité minnu bɛ yen n'u bɛ an ka nationaux décourager je crois que c'est et puis domaine bɛɛ n'a réalité de don quoi ale fana bɛ domaine na o n'a réalité de don domaine wɛrɛ bɛ yen i bɛ se ka usine kɛ Mali la sans problème olu domaines bɛ yen olu domaines bɛ yen mais domaine dɔw de bɛ yen olu fana ka kow ma nɔgɔ quoi n'i tɛ domaine min maîtriser n'i donna la i b'a gɛlɛya sɔrɔ dɛ sanni i kana bɔ ko ye tape do dɔɔni bɛ k'i la dɛ donc an bɔra ka nin de fɔ ni vidéo diyara aw ye a ka partager ni k'i ka contribution ye par rapport à la question de l'actualité